Burkina Faso ngo taratalon tɛmɛnen finitigi 8 bɔnɛna o nin na 10 ɲɔgɔnna jogira kamasɔrɔ olu tun bɛ munumunu salo kɛra faso worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Udalan ka province ra yɔrɔ min na maajugu tun nana mugu ci u ka daga kɔnɔ Dewu dugudennin na. Nin finitigi kofɔlen ninnu taara bɛn jatigɛwalikɛlaw ka jan kɔnɔ Ursi dafɛdugu ra. Kɛlɛ kɔnɔ sorodasi 8 minnu bɛɛ ye 11e régiment d'infanterie commando ka maaw ye olugu fatura. Lasiri dɔ kɔnɔ min bɔra sorodasiw ka daga ɲɛmaa fɛ ale y'a yira ko finitigiw sera ka bɛnkani walikɛla 41 faga. O tɛmɛnin kɔ k'o sera ka mugu kisɛ ani bolimafɛn bɔsi walijugukɛla ninnu bolo. Faso ka état-major ɲɛmaa ye finitigi ninnu fo u ka cɛya ani u ka kɔrɔgwɛlɛnya ra. O waliɲumanlɔn kelen de fana kosɔn jamanakuntigi Paul Henri Sandaogo Damiba ale y'a senfa ka se Ursi yaasa ka se ka taa jalandi ni finitigi ninnu ma an bɛ wele ko courage du combattant. Damiba ko nin sorodasi dakabana ninnu ma k'o ka jija u ka baara ra. A ka ɲi k'a ka baara kɛ ni balika wuli hakili le sabula an man kan ka sigi ɲɛsumana k'a sɔrɔ maajugu bɛ a gɛrɛfɛ kilomɛtiri 5 walima kilomɛtiri 10. A ka ɲi ka se ka kɛlɛkɛsen dɔw bila sen kan i n'a fɔ kunfɛko. Sergent chef Sylvestre Darabo bɛ nin kɛlɛkɛjɛnkulu cɛman minnu benna maajugu ka jan kɔnɔ. Nous avons suivi une attaque. Jɛnkulu maramafɛntigiw benna an'u kan walima an'u benna olu ka jan kɔnɔ. An bɔɲɔgɔnko dɔw benna kɛnɛ kan nka nin tɛ anw bali k'an kɛ cɛfarinw ye kɛlɛkɛ kɛnɛ kan. Faso worodugu walijugu ta dɔrɔn ye sabula tileben fan fɛ ani kɔgɔdugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kundugu ani kunbiya dugudenninw na jɛnkulu maramafɛntigiw ye mugu ci olu ka gendarmew ka daga kɔnɔ nka maa si ma bɔnɛ o nin na. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.